N balimaw maliyɛnw a bɛɛ ni ɲankuma a sigiyɔrɔ mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba nin san in n'o ye san 2020 ani san 20 ye a san a kɛra san giriman ye maa caman bɛ yen n'o y'an teriw ye n'o y'an faw ye n'o y'an baw ye n'o y'an kɔrɔw ye n'an dɔgɔw ye olu ka kalifa minɛnnu na nin san na san in kɛra san giriman ye a kɛra san gɛlɛman ye nka ala barika la anw tɔ minnu bɛ yan an bɛ barika da ala ye an b'a fɔ ka da nin bɛɛ kan ka tila k'a ɲini ala fɛ kɛnɛya caman b'ale min bolo ani si caman a ka si ani kɛnɛya caman di a kelen kelen bɛɛ ma ala k'a kɛ san ye san min y'a mafɛnya n'o ye san nafama ye n'o ye san barikama ye n'o ye san lafiyama ye n'o ye san min ye y'a mafɛnya ni sɔrɔ caman bɛ kɛ san min kɔnɔ ni kɛnɛya b'a kɔnɔ ni si b'a kɔnɔ ala k'a k'o san ye o tɛmɛnen kɔfɛ n b'a ɲini an kelen kelen bɛɛ fɛ an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali ɲɔgɔn ye parce que an ka jamana n'o y'an bɛɛ jɛ de ye o bɛ kan ka waati minnu a bɛ waati minnu kɔnɔ sisan a waatiw ma nɔgɔ bon an tɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ fiyewu fo jamanadenw bɛɛ ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn kumakan lamɛn ka ɲɔgɔn faamu ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɔgɔn faamu o de b'a to o faamuyali de bɛ se k'a to an bɛ se ka bɔda sɔrɔ nin gɛlɛya in na donc n bɛ dugawu kɛ ala k'o sabali a n'o muɲu a n'o ɲɔgɔn lamɛn ala k'o d'an ma jamana bɛɛ ma o tɛmɛnen kɔfɛ n b'a ɲini fana k'a fɔ an ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen ni ala y'olu ka kalifa minɛ anw tɔw lakanani na nin san tɛmɛnen in kɔnɔna na ala k'u bɛɛ dayɔrɔ suma ala ka hinɛw na ala ka yafaw ma u y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya u ye an n'u bɛ taa jɛ min na ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye minnu bananen don n bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya sabatiw ye joona ayiwa minnu banna fana u somɔgɔw u n'u denw n bɛ foli k'u ye ka tila ka y'a mafɛnya u fo siɲɛ wɛrɛ tuguni ka sɔrɔ ka tasibila kɛ ka se u balimaw ma u balima minnu tanyana ayiwa ɲin san in kɔni an bɛ dugawu kɛ a ka kɛ san barikama ye a ka kɛ san ye san min bɛna ni lafiya ye an ka jamana kɔnɔ san min bɛna ni bɛn ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ san min bɛna to an ka jamana bɛ basigi nin kun ye n ka foli ye k'a ɲɛsin n ka parti dama tɛ n ka partidenw dama tɛ jɛ k'a ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma parce que an ka jamana in ye parti bɛɛ la belebele de ye n'o ye mali ye k'a ɲɛsin maliden bɛɛ ma o tumana ci min tun bɛ fɛ ka fɔ a ye ani dugawu min tun bɛ fɛ ka k'a ye o ye nin ye ala ka san wɛrɛ jira an na k'a jira an na hɛrɛ la k'a jira an na yama kɛnɛya la ala k'an sɔn san wɛrɛ ala k'an sɔn fo k'an wasa ayiwa hakɛto bɛ nin na sallallahu mamadu ne balima maliyɛnw ani ɲankuma ne yagari baba jakite kan don ne ye rpdm vice président ye komi laada don an fɛ san yɛlɛma o san yɛlɛma an bɛ taama ka bila ɲɔgɔn na ka foli di ɲɔgɔn ma ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an banna 2020 min na sisan ayiwa ala ka hɛrɛ don nka a kɛra san gɛlɛn ye anw maliyɛnw ma ka d'a kan ko caman kɛra jamana in kɔnɔ san 2020 kɔnɔ maliyɛn caman jeli bɔnna ala yɛrɛ ye dɔw ka kalifa minɛ u la ayiwa n bɛ dugawu fana kɛ an balima minnu n'olu ntanyana san tɛmɛlen in kɔnɔ ala ka u dayɔrɔ sumaya ala ka yen fisaya u ma ni yan ye ka dugawu lase u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma u fɔra si min kɔ ala k'a di u kɔw ma ala y'u kɔli fɛn o fɛn na ala k'a lase u kɔw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ min da o kan ala ka san kura in ala k'a kɛ bɛn san ye jamana in kɔnɔ ala k'a kɛ hɛrɛ san ye jamana in kɔnɔ an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bana jugu min b'an da la n b'a ɲini n balimaw fɛ a kana bana in ta ni kulonkɛ ye an bɛ a dini ala fɛ ala ka bana in ɲɔnti ka bɔ mali kɔnɔ nka min fɔra an ɲɛna n'o bɛ se ka jɔyɔrɔba kɛ bana in kunbɛli la o ye ka an tɛgɛ ko ni jɛliw ye ani safinɛw ye ani ka an ka masikiw don hakɛ to an bɛ se ka kisi bana in tɔɔrɔ ma cogoya min na ka san kura foli kɛ a la ka hakili lajigin a bɛɛ ka masiki ani tɛgɛko matarafa ala ka san 2021 ja mali cɛ n'a muso bɛɛ la
an bɛ Ala fo k'a barikada. Ala min ye bi yira an na an b'a fɔ Ala ma a barika. Ale de b'a dɔn a b'a kɛ ka da min kan. Anw ye politiciens ye. Ne ye parti dɔ président ye n'o ye Rassemblement des Maliens ye. Rassemblement des Maliens an bɛ FSD kɔnɔ n'o o ɲɛmɔgɔ o tanyana bi n'o ye Soumaïla Cissé ye. Ala ka taa yɔrɔ sɔn suma a ye. Anw tɛ se ka don san kura la n'an ma foli kɛ ani ka dugawu ta Maliens ye minnu sigilen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. K'a f'u ye ko san kura min bɛ ka na a ka kɛ san barikama ye anw Maliens bolo. A ka kɛ san ye anw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ku, an ka ɲɔgɔn dɔn fa la, an ka ɲɔgɔn dɔn ba la. Tant que o tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, gɛlɛya bɛna, ni gɛlɛya nana an ka ɲinifɛnw tɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye. Gɛlɛya caman nana san kɔrɔ kɔnɔ ni bana b'o la n'o tɔgɔ ye Covid-19. A ma faamuya kosɛbɛ anw fɛ yan. A dun bɛ ka kasaraw lase anw ma kosɛbɛ. Don o don a bɛ fɔ an ye ko a bɛ su bɔ, a bɛ dɔw lada. Nin san kura in na an bɛ ɲinini kɛ masa Ala fɛ a k'a to d'abord anw ka a dɔn ko bana in bɛ yen. N'an y'a dɔn ko bana in bɛ yen, bana in bɛ kɛlɛ cogo min na a ko o faamuyali di anw ma, an ka sigida minnu ɲɛsinnen don ma n'o y'an ka médecins ye. N'o o dɔnna a bɛ dɔ bɔ kosɛbɛ an ka gɛlɛyaw la. O hukumu kɔnɔna na n b'a ɲini bɛɛ fɛ k'a fɔ nin de fɔra an ye, o de bɛ an bolo n'o ye gel ye k'a kɛ an tigɛw la. An kana tigɛ a la. N'an y'a baara kɛ hali bi a bɛ bana in mabɔ an na kosɛbɛ. O dama fana tɛ minnu b'a fɔ an ye an k'a kɛ k'u lamɛn ani u bɛ min fɔ an ye n'o ye an ka nin nun datugunan in ye, an k'a don an nun na k'an mabɔ bana in na kosɛbɛ. An kana fama a ma. Dɔw b'a fɔ a b'u tɔɔrɔ, tiɲɛ don. Dɔw b'a fɔ a t'u bolo, an k'an gɛlɛya. N'an wulila a ka kɛ an bolo, n'an b'an da a ka kɛ an bolo, n'an bɛ jamana a ka kɛ an bolo, an tɛ jamana a ka k'an bolo. Hali bi ka aw yɛrɛ fo ko sankura hɛrɛ Ala k'a di aw yɛrɛ ma, ka foli kɛ n yɛrɛ ka du ye, ka foli kɛ n ka du politique ye n'o ye Rassemblement des Maliens ye, ka foli kɛ Maliens bɛɛ ye ko sankura nata in na a ka kɛ an ka san ye. Anw yɛrɛ de b'a haminanko dɔn, a ka kɛ an ka haminanko jɔrɔba minnu bɛ yen a ka kɛ o san ye. Ne bɛ bɔ kuma na. Merci.